Nin ye an ka podcast sen daɲɛ ko 91 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi alamisa awril kalo tile 24 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Zaburu kitabu la. Zaburu sura 16 verset 9 ka se 10 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko o de kosɔn ne nisɔndiyara, ne ni sewara, ne farikolo jigi sigilen na lafiya. 10 ka tuguni i tɛna ne ni to saya bolo. I tɛna sɔn i ka senuma ka toli. Ni kumakanw bɛ mankan bɔ i n'a fɔ jigisigi dafalen o welewelekan. Zaburu sɛbɛba bɛ sankolo la lakana ka o laɲɛnamaya. Ala la hali saya a ka sebaya bɛ ban. Nin kiraya layidu o bɛ Yesu Kirista ka sukunuli o kunnafoni ni o fɔ an ɲɛna. Ala ka kanuli walima Ala ka senuma o ma toliliya ye. Ani ni Kirista bɛ ɲɛnamaya, an fana bɛ ɲɛnamaya ale fɛ. Welewelekan de ye nin ye ko i k'a to Ala ka hɛrɛ ka i dusu fa bi. I ka i lafiya a ka o layidukan na ko a bɛ janto i ni la, i farikolo ani i ka siniɲɛsigi banbali la. Jijali ye nin ye ko i mana kɛ fɛn o fɛn cɛla ko e bɛ ka tɛmɛ o fɛ bi, i ka nisɔndiya. I ka ɲɛnamaya o bɛ bolow kɔnɔ mɔgɔ min ye se sɔrɔ saya yɛrɛ kan a bɛ o tigi bolo. I ka lakana o sabatilen don a ka kanuya banbali fɛ. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.